deli ka jɛnɛya kɛ ale bila depuis ala ka ne da maji a tɔ yi croix kɛ ni nka i ka nin déposer à côté i b'a fɔ ko mande princesse a fɔ ko tɛ ni bamba ni nka ma ɲi dɛ zikiri soro ka depuis ala y'a da ma jɛnɛya kɛ ko in laban ma dogo dɛ a bila ala yɛrɛ tɛ gan mɔgɔ la f'i k'i fɛn mais ne ko bama bazɛn o jɔgaramɛ de don wa maraka de don comme un muso tun bɛ k'a ka jɔgaramɛya fɔ je vais k'aw ka faranfasiya n ye pour que n ka kuma quoi au fait bama bazɛn jɔgaramɛ de don wa ou bien maraka non le numéro n'a pas d'importance ne yɛrɛ ka numéro dɔ de don dɔrɔn jɔgaramɛ vous êtes sûr que bama bazɛn ye jɔgaramɛ de ayi jusqu'à là ne bɛ jɔgaramɛ mun dɔn non et jɔgaramɛ vidéo man sur les réseaux sociaux i ka vie privée furu kan jɔgaramɛ vidéo man sur les réseaux sociaux i ka furu kan jɔgaramɛ non là c'est grave bama bazɛn ni ko in bɛɛ ye e de e cɛ ka jɔ a place la sa cɛ de bɛ muso ta fo nani cɛ ka jɔ a place la bama i t'i place la quoi au fait i tɛ wele cɛbaw fɛ i tɛ wele cɛ kumabaw fɛ c'est à dire i tɛ wele cɛw fɛ avec grand H quoi en un mot i tɛ wele cɛw fɛ avec grand H cɛ de bɛ muso maîtriser cɛ de bɛ muso bɛɛ bila a place la min ka kan ka bila ni bɛ jɔgaramɛ minnu dɔn jɔgaramɛw ka passager c'est pas facile dɛ tellement que jɔgaramɛw ka passager c'est tellement rapide tellement que jɔgaramɛw c'est à dire jɔgaramɛ ni muso yɛrɛ mɔgɔ t'i sigi yɛrɛ k'o expliquer quoi o explication c'est comme il veut perdre de temps de là quoi mais tout se passe dans le respect. Maman, c'est ça, c'est pété. D'accord, tu veux péter? Va, tu as dit ça, tout le monde va attendre ça ici. Une jolie fille comme toi, tu dis ça sur les réseaux sociaux, tout le monde t'attend ici, tu veux péter ici, ça c'est la honte. Ça c'est la honte mondiale des bébés. Va faire, va aux toilettes. Hein? Ok, assis-toi là, je vais finir tout à l'heure, d'accord? D'accord, j'arrive. Ni ko mali kɔnɔna la ko jɔn ka passage ka ca muso ko niveau la grand frère wa b'a kɛ to a jɔgaramɛ on est ensemble aw yɛrɛ b'a dɔn dɔgɔnin de ni mais ni exemple de do c'est you exemplation wallahi ni nin kɛra sisan nɔ a y'a jate minɛ dɛ fiman la a jate ka minɛ dɛ a jate ka minɛ kosɛbɛ fiman gambi kuma in jate ka minɛ aw ka taa lakale a lakali cogo la fiman daf a ye kuma in jate minɛ kɛlɛ ko tɛ vous même vous savez olu tɛmɛtɔ nous ne sommes pas là. Mais le problème est mieux. Il faut en sorte que kana traci blanc. Il faut en sorte que kou kundogo. Ala ere ko. Ala te jeneya ferme au moins mo fana bi dogo ka ke. O ere fana famia kadi ni mo me klaka alda ele keneke. Bama bazin. Non, jogara me o ma donné ni sur les réseaux sociaux. Ne fi mama ida parce que akara ne kofe. Mais ne ga présence sur les réseaux sociaux ko fo ça. Ne ma délégué jɔgaramɛ ni contexte kɔnɔ wa ne b'a fɔ fana e bama bazɛn de bɔr'i place la e baba bazɛn e de t'i place la bama n'i b'i place la e muso foyi tɛ min da bɛ don min ka kuma la e muso dɔ tɛ bɔ k'a bɛ défense ta dɔ kan n'i ye nin kɛtɔ ye furu kɔnɔ dɔrɔn au fait cɛ bɛ kuma muso bɛɛ de tulo kɔrɔ mais cɛw bɛɛ b'a kɛ dɛ mais au fait n'i donna dɔ fɛ i bɛ dɔ in dénigrer à un tel point ni sera yɔrɔ dɔ in na i bɛ yɔrɔ dɔ in fana dénigrer à un tel point ce qui fait que muso dɔ bɛ confiance ta comme si elle a raison surtout alors que i bɛ ka min dénigrer i bɛ taa min fɔ o ka so kɔnɔ i b'o dɔn c'est que n'i ye e ni muso sabanan in ka ko ye c'est à dire k'o kɛ tan nin t'e muso fɔlɔ ye i muso filanan tɛ muso sabanan ka n'o kuma laban réseaux sociaux kan muso sabanan ka n'o explication laban réseaux sociaux kan ko parce que k'e ye mɔgɔ dɔnni ni e ye mɔgɔ dɔnni o au fait o adamaden minnu dɔnnen don pour de vrai n'i y'u tɔgɔ kun tigɛ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ minnu don olu b'a kɛ cogo di mɔgɔ minnu dɔnnen don réellement pour de vrai parce que hali muso kuma cogo la ale bɛ TikTok stariya ko kuma de la ko n'aw kɛra TikTok stari ale bɛ stariya ko kuma de la ne y'a fɔ o ye maliyɛn ma stariya faamu au fait a sens normal la maliyɛn t'a dɔn ko stariya ye min sinon bama bazɛn c'est à dire i muso fɔlɔ k'a fɔ a ye ko ni stariw bɛ ka compter TikTok sanfɛ i cɛ bɛ se ka kɛ a dɔnnen don a ka niveau la mais a tɛ compter stariw fɛ TikTok kan a bɛ se ka kɛ a dɔnnen don a ka niveau la de mais a tɛ compter stariw fɛ c'est à dire comme e yɛrɛ b'a expliquer kuma kɔnɔ cogo min na o star tɛ k'a bɛ compter stariw fɛ jusqu'à ce niveau là oui
Ah, vas-y, je viens. Va. Ah, on va dire on y va. Voilà, fais caca. Je suis juste là, d'accord. Voilà. Et quoi qu'il y ait kuma ni silamɛya min silamɛya jumɛn y'a yira diɲɛ dugu jumɛn na ko cɛ b'a ta muso fɛ bama silamɛya y'a yira diɲɛ dugu jumɛn na ko ni muso y'a comporter cogo min na ko cɛ b'i ta o comportement fɛ c'est à dire k'o comportement kelen k'o lasegi muso ma e o ye silamɛya jumɛn na silamɛya jumɛn y'a fɛ e m'a fɔ ko ni muso dimina muso bɛ ka kuma min na cɛ ka muso to yen parce que muso ta y'a da di muso b'a défendre a dadi parce que pouvoir kelen bɛ muso bolo o ye muso dadi donc muso da bɛ kuma o kuma fɔ dimi kɔnɔ o tɛ tiɲɛ o de k'a fɔ ko ni kuma min bɛ ka fɔ dimi kɔnɔ ko mɔgɔw ka n'o kuma jateminɛ k'o kuma tɛ tiɲɛ kuma o kuma fɔ dimi kɔnɔ o kuma tɛ tiɲɛ e bama b'i tɔw fɛ f'e muso fɔlɔw bɛ bɔ o bɛ na sigi défense ta la e yɛrɛ bɛ bɔ aw yɛrɛ bɛ na ultimatum tan réseaux sociaux sanfɛ ko nani nin ye bɔnni nin ni e muso sabanan nana e ka ultimatum ye sandu i b'a kɛ cogo di an kɔni ma sigi ka bɛɛ layɛ dɛ a ye nana o ka vie an b'a bɛɛ layɛ wa an b'a bɛɛ commenter ne finman kɔni ma mɔgɔ wɛrɛ dɔn dɛ ne b'a bɛɛ layɛ wa n b'a bɛɛ commenter fana ko il a divorcé cette femme donc e fana b'a dɔn dɛ bama ayiwa ko tu as divorcé cette femme o t'i ka vie natɔla ye kelen kelen maliyɛnw tɛ n balimaw ala y'a kɛ sɔrɔ balimamuso bɔra ka kuma adamada lɛbu kɔnɔ ko ale ti mɔgɔ lebu k'ale ti mɔgɔ lebu k'ale bɛ ne sutura bon alhamdulilayi ne kɔni bɛ ala tanu ka barikada ne k'a fɔ y'a mɛn i bɛ mɔgɔ lebu i bɛ mɔgɔ sutura ne kɔni ne tɛ siran o yɔrɔ la k'a fɔ ko lebu ne kɔni b'a ɲini a fɛ n'a sɔrɔla tiɲɛ yɛrɛ la ne ka fu mais bama silamɛ ka kan ka siran fɛn fɔlɔ min ye o ye lebu de ye silamɛya yɛrɛ ni lebu tɛ taa silamɛ yɛrɛ bɛ siran fɛn fɔlɔ min ye o ye lebu de parce que fɛn bɛɛ bɛ lebu kɔnɔ bama n'i ko k'e tɛ siran lebu ɲɛ i ma kuma yɛrɛ comme ne bɛ ka kuma n'aw ka silamɛya de sinon adamadenya senya n'a bolo la mɔgɔ i bɛ siran diɲɛ fɛn min ye diɲɛ kɔnɔ o ye lebu ye lebu man ɲi mɔgɔ fan si ma i ye silamɛ o tɛ silamɛ bɛ diinɛ la i tɛ diinɛ la lebu man ɲi mɔgɔ si ma lebu de bɛ adamaden lakari k'i kɛ mɔgɔ fu ye bama e bɛ se k'i sinsin silamɛya kuma kan k'i sigi réseau kan ko ni lebu min bɛ yen k'i tɛ siran lebu ɲɛ dɛ siran muso ɲɛ i ni muso min jɛra c'est à dire siran muso yɛrɛ ɲɛ en un mot siran muso ɲɛ muso man ɲi dɛ bama cɛba o cɛba lakarila diɲɛ kɔnɔ musoba kɔrɔ de ye cɛba kɔrɔ lakali diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna histoire la n'i kun ye cɛfarin ye musoba kɔrɔ de y'i lakari diɲɛ histoire o histoire n'i y'a mɛn diɲɛlatigɛ kɔnɔna la c'est à dire ko cɛfarin don ko cɛba don ko cɛ kun don ko mɔgɔ tɛ se ka ko ta ka bɔ a la n'a lagosira n'a lakarila musoba kɔrɔ de y'a lakari muso man ɲi dɛ bama siran muso ka lebu ɲɛ boli muso ka lebu ɲɛ i yɛrɛ ɲini muso ka lebu ɲɛ o tɛ fugariya ye o tɛ ko i dɛsɛra ye o tɛ k'i kɛra diɲɛlatigɛ ko foyi ye mais ka n'i kɔgɔ da muso kɔgɔ la lebu niveau la muso ka lebu to yen muso ka lebu man ɲi cɛ ma o to yen wa an ka silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la aw bɛ silamɛya min kɔnɔna la n'a b'o représenter lebu kuma tɛ se ka fɔ yen silamɛ yɛrɛ a ɲuman 12 i bɛ siran fɛn min ye diɲɛ kɔnɔ o ye lebu de i bɛ siran lebu ɲɛ dɛ lebu bɛ taa n'adamaden danbe i ka représentation c'est à dire i ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lebu bɛ taa n'a bɛɛ donc siran lebu ɲɛ bama n'i kun tɛ siran lebu ɲɛ à partir de là siran lebu ɲɛ parce que i lebu la c'est à dire i lebu la dɛ i lebu tɔ bɛ ka na de bon ni dun m'a bolo kan i lebu bɛ s'a face finalement maliyɛn kelen b'u sigi yan ka tila ka yɛlɛ i lebu kan i b'a fɔ ko ne finman y'o f'i ye i bɛ nin ɲini o don i tɛ nin ye bilahi i bolo fɛn fɛn ye nin ye a bɛɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ jugu ye yan réseaux sociaux kelen kan ka tila ka yɛlɛ c'est à dire i kelen ka ko la i b'a fɔ ko ne finman y'o fana f'i ye dɛ o ye maliyɛn yɛrɛ ye maliyɛn définition de y'u ye ta ka na t'a la siran lebu ɲɛ o to yen o yɔrɔ in ye min ye a ye diinɛ in yɛrɛ respecter dɔɔni quoi hein n'aw b'aw diɲɛ visibilité ninnu ɲinini na wagati minnu na ani diɲɛ tɔgɔ diɲɛ ko bɛɛ bɛ da diɲɛ kɔnɔ a tɛ lahara o ala fɛ star tɛ o ala fɛ tiktok tɛ yen ala fɛ réseaux sociaux tɛ yen nin y'an yɛrɛ ka kɛwalew ni ɲɛɲininiw ko de bɔ wagati min na n'a b'olu ɲɛɲininiw ni ko la a y'a kɛ ala kama aw ka ala yɛrɛ tɔgɔ to i quoi n'o ye ala yɛrɛ tɔgɔ to o bannen quoi bama i ka fɛn bɛɛ nana réseau kan ma dɔw yɛrɛ kɔni dɔn i ka fɛn bɛɛ nana réseau kan hali i bɛ bɔ c'est à dire i kun bɛ musow yirali min kɛ ɲɔgɔn na ça c'est fini
Moi, j'étais au sérieux parce que tout le monde va te voir comme il mousso sabana kumana chugumna. Vigani mousso flananga et réaction. Il mousso fologa et réaction chugumna claque et réaction et réseaux sociaux ka bama. Moi kun keleno ki mine mouko sebe ala ka yeletan. Sans fait il va fone fima fia bea nyongri. Idrane la imadane la wala ishi. Moi ni adama denya la ni horonya la. En fait nous kunyi doni yeletan. A ben ala cha be doni nyongri. Parce que c'est la meilleure kuma yɛrɛ tɛ yan tuguni e bama kun ka kan ka kɛ cɛ ye c'est-à-dire que ni kumalen kɔfɛ adama ka live kɔnɔna la n'i y'a sɔrɔ ko kuma ma tɛmɛ e yɛrɛ ni adama cɛ kɔrɔlen adama tɛ se ka permettre ka n'a sigi ka to ka kuma e ka furu ko kuma la f'e muso k'a senti viser e muso sabanan ka na don adama ka direct kɔnɔ c'est-à-dire k'a b'a yɛrɛ expliquer c'est-à-dire ce qui est sûr n'i y'a ye adama kun bɛ to ka segin e ka kuma kan i b'a sɔrɔ kuma dɔw de kun tɛmɛna i ni adama ni ɲɔgɔn cɛ ni adama kun bɛ ka tɛmɛ o tɛmɛ wa ni muso yɛrɛ tilala c'est-à-dire ka segin tuguni ka n'a sigi c'est-à-dire ka di kuma in fɔ jama la kana k'a yɛrɛ expliquer k'a b'a yɛrɛ lajɛya o bɛɛ tɛmɛnen e ka kuma de fɛ bama e de ye cɛ ye ni ko kɛlen kɔfɛ adama ka live kɔnɔ ni silamɛya kun b'e bolo komi yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min na ni silamɛya kun b'i dusukun na komi e kun bɛ k'a fɔ cogo min na au fait ni silamɛya hinɛ kun nana e la silamɛya tolérance kun nana e la silamɛya majigi silamɛya ko to ɲɔgɔn ta la silamɛya ka muso minɛ k'a k'i den de c'est-à-dire silamɛya ko de ko ka hinɛ muso la ka muso minɛ k'a kɛ komi i den n'o kun kɛra tiɲɛ e kun bɛ nin minɛ i b'a fɔ k'i den dɔ e kun tɛ nin jaabi ye réseau kan bama wa e kun tɛ sɔn diɲɛ kɔnɔ e muso fɔlɔ ka bɔ k'a sigi k'a bɛ ne muso sabanan répond parce que munna n'i kun ko muso fɔlɔ ma ko n'i kumana réseau in sanfɛ an b'i haramu k'i bɔ n ka diɲɛnatigɛ la n b'i ka furu dabila a tɛ se ka n'a sigi réseau kɔnɔ a tɛ se ka n'e défend ni e kun ko e muso nin bɔra n ka kɔɲɔmuso kɔrɔ ou bien kɔɲɔmuso in bɔra parce que a sutelen don bi mais a bɔra a ye kuma min kɛ réseau kan n tɛ fɛ ka aw cɛ ma ou bien aw muso ma mɛn ka kuma la bama mali bɛɛ kun b'a fɔ k'i ye cɛw bɔ k'i ye cɛ hɔrɔnma ye ko wa k'e bama bɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn bɔ mali bɛɛ kun b'a fɔ parce que an bɛɛ kun bɛ taa e ka page de bɛlɛn kunu ye muso bɔli ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ tun bɛ k'e de bɛlɛn bɛɛ tun bɛ k'e ka sortie de bɛlɛn parce que maliyɛn bɛ ten de bama muso kumana bama bɛ na bɔ ka mun fɔ e kun b'a to sa an yɛrɛ kun bɛ muso in poster ka kuma yan k'an sen don k'an bolo de e bama kun k'a kɛ n'i kun donna c'est-à-dire que adama ka live kɔnɔ i kun bɛ kuma wɛrɛ la min tɛ nin kuma ye au fait i kun bɛ nin sujet in éviter au maxi mali bɛɛ kun b'i bonya bama bilahi au fait mali bɛɛ kun bɛ n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na quoi respect ta tɛgɛ fila la k'a d'i ma quoi parce que ni mɔgɔw sigira k'i makɔnɔ kuma min na i ka kuma i tɛ kuma parce que e de ye cɛ cɛ min sera ka muso saba ta hali n'i ye kalo saba de kɛ ni muso saba ye ɲɔgɔn fɛ i bɛ cɛ kumaba dɔw bɔ cɛ min sera ka muso fila mara fo ka muso sabanan ta ka n'a da kan ni o cɛ c'est-à-dire que o sera k'o saba kɛ non o ka kan ka wele cɛ dɔw fɛ e kun ka kan ka to o cɛya minɛya kɔnɔ silamɛya kama bama i bɛ kuma ni silamɛya kuma min ye i bɛ silamɛya chapeau min da i kunna au fait i image yɛlɛ don ni silamɛya min ye i kɛra dɔ k'i musow bila fini fin kɔnɔ ni silamɛya min ye au nom de l'islam i kun ka kan k'i datugu au nom du prophète Mohamed e kun ka kan k'i datugu ne bolo aw ka exemple la min kɛra an kuntigi Mamadu la a tɛ kɛ ni ma jɔnna o ne bolo ala ka saba ɲɛnɛmaw aw yɛrɛ ka exemple la ala ka saba ɲɛnɛmaw a ye min k'u la c'est-à-dire que a ɲɔgɔnna ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ la o bɛ donc o ogumu kɔnɔna la e kun ka kan k'i muso in to yen c'est-à-dire muso in mana bɔ ka fɛn o fɛn fɔ i kun b'a to musoya minɛn kɔnɔ ka tɛmɛ pourquoi tu t'expliques bama bazin pourquoi ka bɔ i bɛ n'i yɛrɛ lajɛ an ye ala de ya réseaux sociaux ye ala de ya TikTok ye ala de ya TikTok ye kira de ya TikTok bɛ bali i ka t'i ka bazin feere ya TikTok b'i bali i ka don ni wari ye ka dumuni di musow ma TikTok b'i bali a la pourquoi i bɛ n'i yɛrɛ ɲɛfɔ n'i yɛrɛ lebu tɛ pourquoi il n'y a rien fait ni il la arabesité pourquoi il n'y a rien fait en tant que le mari de 3 femmes tu t'expliques à qui il peut justifier donc et puis il y a une justification qu'on a follow ta ou bois là quoi c'est-à-dire que si ça ta ou là que ma déléga généake comme sauter sur un comme il n'y a pas kuma fo téléphone ou bien il tɛgɛ minɛ c'est où k'a fɔ que e wali muso wɛrɛ tɛgɛ minɛ e bɔra ka nin min kɛ réseaux sociaux sanfɛ silamɛya ta hokumu kɔnɔna la hali ka mali muso bɛɛ tɛgɛ minɛ ni fɛn fɛn bɛnna tɛgɛ minɛ baliya o dabila i tɛgɛ di mɔgɔw ma aw ka to ka ɲɔgɔn fo c'est mieux
Il veut tout qui te dit à partir de là, depuis que ni muso nunga ni passager na, ni bola droit te dit mouro kenema c'est mieux quoi. Hein? Au fond qu'on ça ni quoi. Et puis quand tu as des défis lancés sur les réseaux sociaux, qu'on fait au défi toi. Si tu génères au goût on a les défis bla, à déposer crève quand tu as les défis ngade. Ma déléga génère ka défi bla. C'est chitane be fait une toro. Wa fait une yagami kadiga fait une soro. Ça dit ka fait un qui molo trop. Ni dabla ça ni s'entrega très grand fille. Ça dit que café nabo kan il le bouillon kele c'est blanc fi aga telini jena tike femme donc au défi toi bama au bla peu ma déléga jena ke nga vocalité musobolo ale dabla olu kuma nu toi ma déléga mo ko wari mine nete jena ke ma déléga mo ko wardu nte mo ko keta non ali ka dan ini muso fleni ni kuma sama mina akun jigibe ko do ka mo soro ibolo akun nimbe fendo fe ibolo amo soro ibolo donc ye do jigila tike kana isenye ga fe donc ye do jigila tike do jigi kumbi kan ko le mo jigi nyana bo ma fam donc ye do tonyo iga tonyo sera doma parce que ni ya ye ni muso obina fonyo ko wata rezo kan c'est que tonyo do sera doma fendo kumbe do kono mako ye do kumbe fe fendo ka fendo mako fin ole kama u bora nyogona au fora nyogongo au benna kuma nervosité eta donc ite silamaya ogumu ngona folo donc abtuka silamaya mbola no sira kan nkedron obe silamaya mbola parce que na ma silamaya mbola ne fima me dono canal le ni nyogona chama me doni yoro canal le parce que muna an association be no olu kosugu ne nyefoli kan ce qui fait que ni bola ki dogo silamaya ko fait ka ko kadron ne fima te répond direct parce que ni be ko minge ne fima me minge teta do wala ko fe amo olu fo ani nyogonche wesh ça dit direct net ala ire ya fakada mo la ka teme ka ta bali silamaya kunwa Nite silamɛ ka barakɛta ye nin tɛ silamɛ ka comportement ye et ni non c'est à dire nin tɛ islam honoré voilà an ka taa mɔgɔ minnu ka ladi mɔgɔ bɛɛ de ko ma n kana kuma réseau kan n kana fɔ n bɛna kuma mais bama i ma mɔgɔ lamɛn o i ma mɔgɔ si lamɛn i tigɛra i kumabaga bɛɛ la i tigɛra i ka conseiller baga bɛɛ la parce que e dusu bonyara o e dusu bon c'est à dire dusu min b'e la e tɛmɛna hali ala makɔnɔli kan I temena kira makononi kan e ko ke be se ka nyana be se ka nyana be se ka ndron de ka tieni nge ki yere di mo ma hein mo ko nu dado ka kuma la mo mi ti ka ko fimando an be bala ne be mundo i ka kula nta fimando nta jemando mais ibe kuma muna selon on na passage mi sur les réseaux sociaux donc il ma mo la mais ni mo ko kuma ni fe i tikeri i kuma baga bela parce que ni ku sonali kuma baga kele i kunte kuma réseau kan au fait, il continue ici. Halika kuma flani saba. Ka réponse di mokoma parce que tu n'as pas à te justifier. Mo shiga juruti la. Mo isali i bron no lubeso. Iga kanga kuma olufe. Na bori bron lo tu n'as pas à te justifier. Tu n'as pas. Ko bama e muso chama divorce. Muso ni furu kona kadawe. Nunu chama ba de be no kui. Onye ba clanche fe la kuma la réseaux sociaux sans fait. Ta ben sans prendre de bega fo nyina. Nou ga passage ga cha réseaux sociaux sans fait. Nou bina ni islam ya kuma nu ne ga cha. O chama ba de be malla tanto be muso furu ga furu sa chama ba. effectivement fin mate odla nta fo wa dine fene kama balle no furu sa kumba fo ko dormi donc ko dine ya bali ko ni furu sa ko furu sa kunga fo wa wechen Islameo ko dine ya bali ko ni furusa kera ko furusa kunga fo ko dine ya bali Islameo nyane made ayin sebe ko manga kalama se yorama ko dine ya bali ko ni furusa ko furusa kunga ni furusa kuma fo furube sadi a otsega wi fo nyede e o mala ibi musota kata bla asomo ko kitala Islameo ala ita kunfo ah islam wa o to ide furu sali kumbe for ha ebe musota choko jumenga ta da somo ma ko kan konta la me furu sa kunte fo furu siri ora te réseau sans fele kuma te ka saku fo nyo réseau kon au fait o ma te ka na kuma réseau ereka ni go furu kunte nye fo réseaux sociaux ga ambo famnya me furu kuma te ka abe fo de ni ma furu kunya fo furu bolo mo furu sa kunte voilà mais publiquement furu kala were manteka nous ko furu nya fo nya publiquement en temps réel en temps normal que tu sois musulman que tu sois chrétien que tu sois médine la te dîner là normalement il a vie privée no furu o manteka expliquer jamalo ko ni auta expliquer de parce que andu fana be ni ko in laba na de angata mais ka fori
ni lebu ko de kale la o de sabo la ni sera bo ka fo akabo akanya fo akabo ka molo na mo bo ka molo na sutura ala kana sutura ay ba maniera formane ay ba maniera formane ni foro la ban malio awa ba maniera formane ni ali ni foro e bala ko chente bo bo ni niveau ni na awa ba maniera lebe ala bama le averi ala ni ala kera che ko ali bama ye ni kuma info la de ibaro go tiete bama bulu bama be ga ni check se ari fo en fait ni sigi jamala ka kuma ni check se baba et ala ça numéro c'est pas grave numéro ko c'est pas grave voilà ni sigi jamala ka kuma ni check se apo de ore ni eta Maman, elle va donc. Il nous va donc. Ce qui ne va pas. D'accord. Elle va donc. Il nous va donc. Ce qui ne va pas. Problème m'be. Elle va donc. Ko jamala kumate. Ouais, va donc. Non, c'est-à-dire que aya dabla awana ke aya dabla parce que ni kuma ye jama wele li kuma de ni malo fem bi bolo ni ma bla ala kana atula ni ambebe ni fo ni be nu fo kuma lo koro de jama ka boli kana au secours jama bon donc ba ma ana be kana secours la kwa ma si ala ta tiena e muso folo a façon de muso sabana akana na réseaux sociaux ngana muso sabana voilà femi tiena au ni nyogon tie au de bo do amako fo ito la réseaux sociaux ça fait ano voilà ni tie no be se prevu jonjo la bola eta prevu ba nyogon edu mana na de ay prevu bo anga nyogon furu amana sarauna aga furu ba de ka be no kundo ma ante do ala de ere o bebe ijabu kono o be kumbrile no ni o de ka barakata e mali be yene ma do yo malo ima do yo lebu ayo malo le sadi au jama ferentane ka barakata fa na o che dongo de ko be silame ajam ko bula bona ko fini fiye kana o jebo ko jateli ha ala bona ko fini ne kana o jobe ala kali iya bogo ninja munu me ninja film nturu ne au fashite ab ko ni ninja be ka jigi mo ko wa ale kra kana ni ko indam no ndra o choko na de bama I ani kuma ni to yame bama ni toy ha I duzuma na bo choko choko ali be fika panga bo mobili ngono ni mbla ame an o yoro ni boala pepepe ou bama il y a dans ça c'est appel à l'aide Adam on peut faire ça angata donc monsieur Barifo et puis aller au néo am kuma tourner chaya wa bama désespéré lemba wa bama kan kuma nu be désespoir di wallahi ali ni yayi ibaron ko désespoir ba kan wala kuma to yaro ko au fait désespoir ba kan wa imai wala ngata tourner karan sunu mali e dugu de be donné do be fa donné be ba donné do be ko be donné yo ko ko e mo be donné do quoi am be nyogon don duna wéré te mami malle kono ale do mo ba don chuko mi ni do mo be donti donc bamana ngo kuma do ko sigo nyogon son fo dans la télé adi sunu no mena bi donc ni kuma ka kelen dorne fo ale on Bamako ko tu as fait 7 mariages iga kuma obe kana de ke fana muso wolon vla de furu ke muso mfuru za ko wolon vla bama ifana do ka no e chene hein afara ke muso mfuru o ko fana e 5 wa 6 mariage ke e 7 mariage divorce ke fana kunga nti bolo shengele bama awa nyogon de na wanye ka gara divorcer reforcer divorcer remarier o kunga tani nyogon ça ou c'est pas grave sinon ne ma fore mo o be ga sebe commentaire ko la ko to aussi tu as fait 7 divorce fana mai ne bama ka to ka muso furu jamala mo ka e ko furu la clé flo beta so furu sa fana mai sa wallahi no ko ni ngara chewo fana mai no angata ambe be réseau kono ambe mali kono ambe alhamdulillah ne koni ne la ko don de koro ale re do mo ba ne o bama somo be ani bama somo be akorogo o te bama boy réseau kon cliff la ate bama aga continue aga boy réseau kon cliff la awo kuma bama fe ni adamadiya yi aka fam réseaux sociaux be ka jouer malikane surtout TikTok avec ka jouer aucun sens positif terre mais sens négatif Staria be ka jouer malien en sens négatif pas en sens positif mais en sens négatif Malien bestaria yerebulu surtout TikTok nali chama se croit star mais te stari chama se croit ne doni nous mais donite e che donna conséquence de be nyona de
ni fani bache ni toko na conséquence de te ɲɔgɔn na ndɔnnen don conséquence dɔ de tugulen don a kɔrɔ ka taa ni bilala jama ɲɛma ni jama b'i dɔn fɛn 100 ni 20 bɛ yen i man tɛ ka yala i cɛ man yala bilen kɔrɔ t'a kɔnɔ k'aw bɛ adamaden minnu ye aw minnu dɔnnen tɛ aw bɛ se k'aw permettre ka vie duman minnu kɛ mɔgɔ minnu dɔnnen don u tɛ se k'u permettre ka vie duman ɲɔgɔnna kɛ parce que i ma farati a vie duman i kɛli ma c'est à dire au fait o de bɛ ta ka n'o meleke i ka réseaux sociaux vie la k'a kɛ k'i lagosi ce qui fait que réseaux sociaux vie ça joue i ka vie privée i ka vie sɛbɛlama yɛrɛ réseaux sociaux jouent dans ça et puis beaucoup même Bama ye muso filatigi wari ko t'i la bara ko t'i la i b'i ka bara la i tɛ réseau nɛmɛ ka réseau k'i ka publicité kɛ yɔrɔ ye Bama i t'i sen bɔ cɛ ɲinini na ka di muso ɲinini ma réseaux sociaux kan i k'i ta kɛ publicité Bama i t'i ta kɛ n'i b'i ka boutique kɔnɔ bazin métrage kɛli la i ka métrage yira mɔgɔw la i ka tɛmɛ n'i bɛ fɛ ka bɔ ni musow ye kuma dɔ la ka vidéo ninnu kɛ olu kɛ i k'o bila Bama i k'i sen bɔ réseaux sociaux tɔgɔ na stariya la I ka réseaux sociaux staria I ka bi kunna ka réseaux sociaux tɔgɔ ka bi kunna ala ma bɛɛ dan tɔgɔ kama wa ala tɛ bɛɛ kɛ tɔgɔtigi wa tɔgɔ tɛ kalifa bɛɛ la tɔgɔ jago jugu malien est capable de tout tɔgɔ kama nga ye nga fɔ mais nafa t'a la tɔgɔ ka ɲi tɔgɔ ɲuman de ka ɲi mais tɔgɔ juguman nafa t'a la surtout n'i furulen don an ɲɛ b'a la généralement n'i ye vidéo kɛla minnu ye réseau kan k'a ka farin ko vidéo kɛla farimanw don k'u bɛ se ka nɔbɔ ko la e k'a jateminɛ ni furulen don i tɛ se o influenceuse fara c'est-à-dire a vidéo kɛla quoi que ça soit les influenceuses o k'a ta ka n'a fara adamaden minnu dɔnnen don malien milieu la a ka musoman ninnu jateminɛ ni cɛ de b'u bolo bani i tɛ se ka furu k'a kɛ o cɛ tɛ se k'e commander k'i k'a kɛ o ça c'est pas possible o cɛ de tɛ yen i ye ba juruntan de donc tu te permets wa cɛ minnu b'a ka fana o stabiliser len tɛ furu kɔnɔ parce que u t'a dɔn furu sansi ye min u ma stabiliser ni cɛ o cɛ stabiliser la furu kɔnɔ k'i ka diɲɛnatigɛ ta k'a kale k'i stabiliser i tɛ se k'a kɛ ne finman de b'o fɔ aw ye ala ta de i tɛ se k'a kɛ réseaux sociaux a n'a inconvénient de bɛ ɲɔgɔn na réseaux sociaux a n'a kow de bɛ ɲɔgɔn na i m'a daminɛ min na a bɛ tɛmɛ o kan Bama i bɛ fɛɛrɛ kɛ i b'i musow la stopper i yɛrɛ b'a stopper ka réseau bila ni réseau ma tiɲɛni min don e kun a tɛ n'o mago ɲɛ don i kun ni réseau mana ni lebu min i ka niveau la réseau tɛna n'o mago ɲɛ i ka niveau la wa ni c'est-à-dire ko tɔgɔ b'i la c'est-à-dire que adamaden min ni responsabilité t'a la o de ka ɲi bezi kɔnɔ responsabilité tɛ adamaden min na au fait muso tɛ adamaden min bolo den tɛ adamaden min bolo ou bien adamaden min ka sira tɛ denw la et puis muso t'a bolo au fait muso minnu somɔgɔw n'u parents bɛ yen ni buranw image bɛ yala olu an yogoro den damaw de ka ɲi bezi la ɲɔgɔn bolo an yogoro den damaw de ka ɲi a faden sagoya la yan nɔ une fois que buran dɔw de b'i la k'i lajɛ une fois que cɛ de i ye muso kelen fila saba Bama o to yen i tɛ réseaux sociaux kan dɛ mɔgɔ kun tɛ s'i ka niveau la o bɛɛ kun b'a ka ko ninnu kɛ ka tɛmɛ mais mɔgɔ kun tɛ s'i ka niveau la mais n'i y'a ye bi adamadenw nana fan bɛɛ ka kuma ka se nin degré ma fo mɔgɔw b'i muso ninnu photo capturer k'a bila bila Bama i yɛrɛ k'a jɛngɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ jɔkaramɛ tɛ tan dɛ ayi ne bɛ jɔkaramɛ minnu dɔn olu tɛ tan tɔ o jɔkaramɛ tɛ se ka c'est-à-dire i pousser tan sa o jɔkaramɛ a tɛ se ka présenter tan c'est pas possible a tɛ bɛn voilà Johnny ye vidéo dɔ ci ne ma mais ko sanu ko kuma dɔw ni fɛn dɔ kuma dɔw b'a la bon moi je préfère pas au fait ka don détail kɔnɔ kosɛbɛ ka se ɲɛfɛ parce que adamaden dɔw b'o olu vidéo passage la olu mɔgɔ ninnu man di ne quoi tala n'olu dɔw kumakaw ni fɛnw bɔ la olu ka jouer ne ka compte kan au fait moi je fais pas parce que adamaden mun man di ne o fɛ ko ninnu man di ne quoi tu vois mais n'o y'a sɔrɔ Bama k'i musow bɛ explication de la k'u ka explication kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ye furu kɛ ka tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ furu dɔn muso ji ma deli ka k'i kunna i tɛ se ka exemple di muso furukɛla ma cɛ o cɛ n'i ma muso furu i tɛ se ka exemple di furukɛla ma wa Bama cɛ o cɛ n'a ye muso furu bɛɛ b'a f'i ye k'i ka réseau to yen muso o muso n'a ye furu kɛ n'a bɛ furu kɔnɔ ou bien a delila k'a kɛ ka bɔ a b'a f'i ye k'i ka to yen mais fɛn fɛn tɛ furu la olu bɛɛ b'i muso ninnu pousser de pour que k'aw ka vie privée dɔn
ne fima m'bou fie fait ma deliga muso furu olu bébé poussé e bama yere ka boka ni ga vie privée nya fo me chao che c'est-à-dire ni muso bulu so olu ti blala wa muso no e furu ke ka teme olu ta fo ki ga na ko ki ga vie to nya fo réseau sociaux ko ve ki muso la encourager ku ka nu ga vie fo fait bébé furu kono nyuma be furu kono chugum na juguma be furu kono tentori hera be furu kono chugo suyamna bona be furu kono na la tentori et réseaux sociaux ils s'en fa la TikTok ils s'en fa la lam amuso furu bali de ka chaya munu ye clé flow ke furu la doron ka bo furu kono na la munu te chere do te che bunya do olu fana manu sigi ku bi muso bla I furu muso I munu ta sunani fardala koko lu bla kuma la ko lu ko ga vigne fo u bina mu conseil duma u bina mu critique ala ou de doa kira ou de doa olu ye ta don furu ye mie parce que de pas là olu do lu be jeneya de kono na la est-ce que muso de ba to furu konona la c'est-à-dire furu geleya ani furu dimi ka to konona la c'est-à-dire ka sigi ini che awa nyana bo ni nyogon che dondo che ka ja dondo che ka suru dondo abe che bolo dondo a sete che ni mogo kima ko I che yi furu konona la ka galone tige ye ki ga furu sa ko parce que ay galon tige ye ni fani mbache atigiti ni atigite horonya amabo horon du kono amabo dambe du kono sino I furu sa kunte ki che galone tige ye on fait mal là à te furu sakumbo ani furu sakum c'est-à-dire ani furu sakum ama suru nyogona bama ebiga réalité de don I muso mi soutera obaka réalité de don mo be mali kono no lu yuka réalité fo yo be fini bla be buli gata kunfe o taka gelen bike do tani tasuma de do asigi kan tasuma a wuli kan tasuma mais ou sigilendo a konona la hein parce que muso te barala muso te na wuli kata baranyini mais ni chitawla ay nana kwa réseaux sociaux kwa vie privée ay nana réseau kan ngo munu ma nyew faye olu be do fa munu ma nyew boy olu be do fa mi ma deli ka shu kelen chi furu kono la ka che bonya ka che baton olu ba fa mi reta don c'est-à-dire que mo bi muso bonya choko mi mo be muso bato choko mi na olu fana bebe do fa ayo yere ka vie privée sutura ayo ni minke ni ta résultat fo ye aya kuru bamba ni muso wo kwa du bama ni be se yere ke clé fly réseau to ikofe bina hein clé fly réseau to ikofe bina ni tawshika kuna wule I muso sabana nga kuna wulo tia wa jote na di muso sabana ma jote na de e bama ka kuna wulo tia no wa jote na di ga muso folo ma aka kuna wulo tia au shi jotala I muso sabana a jotala e bama mi fle e jotala I muso folo a jotala no ye nyogon ta réseaux sociaux ga na bana o te nyogon bla okata no ye nyogon furu no fereke la nyogona no ye nyogon fereke no tara awo blay no awo blay okota ko chife no te na oja abena wo ko be bama nebe kuma kele fie ni na wo ko be iga vi koro fima jamambo laidu di ma bilay nera fima ne be ke première personne mi bo définir I muso munu be ijabu gono uga fima na jamamba be définir awa klibala c'est-à-dire que face daga affaire kumala c'est-à-dire do bora akaye malmatu ngana bay ka boga ni da griba ya ando no ga villa kata yuguba ngo o ga petini cheni mimo nana do bazembani drogi ba kono kana yere ke alaji ya no ngo lo ku yara per korodu ngora per korodu amata ga photo chegana ani bogotigi no mu feregele me nyona yorom na ni meshu ni fe nyama chegana video be bela negala do be bela an beni anga drogi ba ko fe ala kota jigo do ba mbela obene fimana obe aula mais ni yere sutura ibe tuga sutura kono la kiga koke mais ni ko kimna no be réseau kan I kerefe ko I fitini ni ko I dugole ko a bebe na réseau kan wa an malien do nyemi an ba be commenter ante mo ko shife an be view ni j'aime ni quoi bama an mo ko te mo ko shila parce que ni kuma fo ni yere bola c'est comme yebe ki yere jeya de ka mo ko to ko wala ne ba kambe an be view ni to ko de quoi ambe jemu de ko ante mo ko shife amaka yere fe kuma te mo ko were ma ante furula ani furugala mandi est-ce que be ga famnya ante che bunya don ante muso bunya don ambe ya dabarabaya ne barabaya de la ani kungulu barabaya ante kulun kuna ante kulun jula mais ande be dabarabaya ne barabaya la mo ko villa ni ka vie sutura mo ko vi ga vie sutura mais ni na ni ga vie réseaux sociaux kan au be catégorie clé bama I muso fla kataka fara ekan au be catégorie clé jusqu'à preuve du contraire I muso flana anga bunya bo de yoro for pour le moment
Ama fo k'ale tɛ n'a kɛ dɛ mais pour le moment an filɛ wagati min na komi sisan I muso filanan an ka foli belebeleba b'a ka famille bɛɛ an ka foli b'a ba ye an ka foli b'a fa ye an ka foli b'i muso filanan yɛrɛ an ka foli b'a ka kabila bɛɛ ye est-ce que muso bɛ kɛ tan de muso bɛ wele tan de an bɛ nin de dɔn muso y'an fɛ yen hali ni jogo 120 b'i muso filanan na nin de ye muso ye I b'i da de tugun I ka foyi a t'i cɛ ni muso ka ko la cɛ défense ta tɛ papa ka tɛ fin tɛ jɛ tɛ ni musow ye ɲɔgɔn ka sanu siɲɛ o y'aw ka denbajala de ye ni musow yɛlɛla ni ɲɔgɔn ye o y'aw ka denbajalaw de ye ni musow ye ɲɔgɔn kan tigɛ o y'aw ka denbajalaw de ye a tiɲɛna de aw nana yan a jalen aw ma s'aw ma yan a tiɲɛnen de aw si yan Bama to I ka mɔgɔw lamɛn bɛɛ t'a fɔ mɔgɔ ma ko kelen na k'a to I ka mɔgɔw lamɛn bɛɛ t'a fɔ mɔgɔ ma ko kelen na k'a bila to I ka mɔgɔw lamɛn bɛɛ t'a fɔ mɔgɔ ma ko c'est-à-dire ko nin ko ka ɲi kana dɔ wɛrɛ kɛ tan mɔgɔw lamɛn silamɛya yɛrɛ bɛ lamɛnli de wele e ɲɛ bɛ ne mande princesse min sigilen e de la ka ne sigilen ka vie privée ɲɛfɔ yan m'o kɛ wa m'a kɛ mun na ni na fɛn fɛn fɔ o kelen don n bɛna sigi k'a ɲɛfɔ ko jɔnniw don n'a bɛnna min ma cogo min taa n'a ye ten o y'i ka denbajala de ye ne ka foyi to o tɔ la bon men ka kuma ɲɛnama kɔnɔna la adamaden ɲɛnamaw bɛ ka lamɛn ni heure in na de toutes les façons c'est-à-dire que n kala aw minnu bɛ banɛni na aw b'a dɔn aw tɛ se banɛni na ka tɛmɛ ne kan mais n tɛ n ka kuma dose changer quoi parce que barika t'aw baw la barika bɛ ne ba la de ne ba den bɛ kuma lamɛnli bɛ kɛ yamɛ n tɛ nɛni donni kɔnɔ parce que n b'a dɔn mɔgɔ kalamaw bɛ lamɛnli la bi you know ne c'est moi qui décide 12 métiers 13 valeurs quand je vais je fais a bɛ faamu c'est moi qui décide parce que ne ka direct de don ça monte je te bloque kuma yɔrɔ min na o le di voilà donc Bama I ni muso saba ka fara ɲɔgɔn kan I yɛrɛ b'a ye a sigilen ye kuma ba la réseaux sociaux in sanfɛ I b'a ye wata ganasi fɛn fɛn I bɛ taa sɔrɔ a si ma deli k'ale turu cɛ furuso kɔnɔ I mana a b'o jate minɛ dɛ I mana muso mɔgɔ sɛbɛ klancɛ o klancɛ sigilen réseaux sociaux in sanfɛ la dabarabaya ko kuma la cɛ ko ni muso ko kɔnɔna la I b'i cɛ kɛ ta I bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ tile kelen ji ma deli ka k'a kun kan mais ale de bɛ k'a bɛ conseil d'aw ma ne t'a dɔn cogo min na muso min tɛ furu la a bɛ se k'o ka conseil lamɛn cogo min muso min ma deli ka furu kɛ ani furu ma deli ka ɲɔgɔn ne t'a bɛ se k'i sigi cogo min k'i b'o tigi lamɛn o a bɛ ne dabali ban quoi parce que pour que I ka don furu domaine kɔnɔ ka kuma f'i k'a kɛ de n'i ma kɛ e tɛ se ka kuma o parce que e yɛrɛ ye passage kɛ min kɔnɔ e ye min vécu e b'o dɔn donc e bɛ se k'i bila facilement muso furulenw place la wa e bɛ se ka bila facilement cɛ furulenw place la parce que mɔgɔ de b'a dɔn I cɛ bɛ min da I kan furu kɔnɔna la I b'o kurute I b'o mu I sen kan I b'i sigi mais mɔgɔ min ma deli ka turu cɛ kana conseil ɲini o fɛ o tigi tɛ se ka conseil d'i ma o mɔgɔ min t'a kɔnɔ kana conseil ɲini o fɛ bilahi a tigi tɛ se ka conseil d'i ma ne finman de bɛ ka kuma ɲɛfɔ aw ye a b'a sigi k'a da sago de fɔ mais k'a bɛ ka conseil de d'i ma tiɲɛ tɛ parce que a t'a dɔn pour que I ka kuma furu la f'i k'a kɛ pour que I ka kuma furu la en fait c'est-à-dire f'i ka furu in kɛ de quoi n'i ma fɛn in kɛ I tɛ se ka kuma la n'i y'a kɛ de I bɛ kuma n'i tɛ se est-ce que n'i sigi exemple ta la mɔgɔw ka furu kɔnɔ o tɛ se ka kɛ yan o est-ce que n'i sigi ko n ye karisa ka furu ye o ni karisa yɛlɛla ta ko mɔgɔw k'e lamɛn mais ça c'est archi faux c'est-à-dire f'i yɛrɛ ka vécu de I bɛ sɔrɔ ka question e ala muso furulen o muso furulen bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o dimina furu kan o tigɛlen don bamanan muso fila la bi ne de bɛ k'a fɔ aw ye muso o muso ye furu kɛ n'i tɛmɛna c'est-à-dire k'i ye furu kɔnɔna kan k'i b'a dɔn ko min bɛ furu kɔnɔna la an m'a fɔ ko ni mɔgɔw y'aw ka kuma fɔ ko adamaden tɔgɔ sɛbɛn de ka d'aw ye yan ni ne mago bɛ mɔgɔ la k'a tigi tɔgɔ fɔ ne b'a tigi tɔgɔ fɔ a b'a faamu ne b'o ka nan figiya ni escroquerie la an b'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ direct la ni mɔgɔ kumana dɔrɔn a bɛ mɔgɔw tɔgɔ de ta ka n'o sɛbɛn mɔgɔw ka direct kɔrɔ tiɲɛ t'a parce que aw de bɛ mɔgɔw dɔn aw de b'olu tigiw dɔn aw de n'u bɛ ka vie Bamakɔ aw de b'a dɔn n'u bɛ ko la n'u tɛ ko la ne ye n ka kuma en grosso modo de fɔ ne de ye kuma en grosso modo fɔ tiɲɛ de don kuma yɔrɔ min na o de y'o di a bɛ faamuya voilà donc malien ok ma fille n tɛmɛ ayi non ma fille e kɔni b'a dɔn u b'u si ban nɔ c'est moi qui décide à mira kana jɔrɔ la o to yen ni ne mago sera mɔgɔ min tɔgɔ ma don min b'o fɔ ni ma min tɔgɔ fɔ don min na donc n ka ci ka cɛ ma ne bɛ ka kuma en grosso modo de fɔ wa tiɲɛ de don fana muso o muso c'est-à-dire que n'i ye furu kɛ ka dunmɛ furu kɔnɔna la k'a dɔn furu de ye min ye non I tɛ se ka furukalaw ye réseau kan tan k'i ka compte ou bien k'i b'i sigi c'est-à-dire ko k'a ko kɛ n bɛna nin fɔ aw ye tan mais non c'est pas possible tu vas pas aimer tu ka aimer yɛrɛ o I tɛ ka ala kɛ commentaire kɛ yɔrɔ ni j'aime kɛ yɔrɔ ou bien ni c'est-à-dire kuma y'i kun fɛ i bɛ kuma se k'i ta fɛn mali i bɛ kuma o de hokumu kɔnɔna la ka tɛmɛ a ye furu bonya dɛ
aw wolola an ye farafin ne an tɛ tubabu ye fo ka tan san tɛ kɛ tubabu ye n'a ye min jɛ i bɛ da la n'a m'i jɛ i kana da la farafin ye farafin de wa farafin bɛ sa ka to farafinya la surtout vous les maliens n'i bɛ kuma i bɛ kuma malien de ma surtout vous les maliens muso i mana jama cogo cogo ka kafa cogo cogo i b'i sen de kongo k'i da cɛ dɔ kɔfɛ han i ta i mana bonya cogo cogo i mana jama cogo cogo i mana kɛ ko tasuma bɛ bɔ i da kɔnɔ i b'i sen fila kongo i b'i da cɛ dɔ de kɔfɛ cɛ fana mana jama cogo cogo i mana kafa cogo cogo i mana kɛ k'e tɛ minɛ k'e tɛ jɔ i b'i waraka k'i kɛ mɔgɔnin ye muso dɔ de kɔrɔ muso dɔ de fana b'e warakalen c'est-à-dire que e bɛ maɲumatɔko kan fɔlɔ o muso ɲinini na e ala muso de bɛ cɛ lebu ye cɛ min ye wa cɛ de bɛ muso lebu muso ye cɛ min ye fana donc ni furu ɲɔgɔnmaw ko k'aw bɛna ɲɔgɔn lebu aw bɛna ɲɔgɔn lebu an b'an sigi an b'aw layɛ ɲɔgɔn lebu de la mais a ka di don min na a ye kow dumanw to ɲɔgɔn ye o don n'a gɛlɛyala aw b'a to yen ko dɔ duman kama hali ni den tɛ e ni nin ni ɲɔgɔn cɛ bama bazɛn i denw bɛ yen dɛ i ye den sɔrɔ i ni muso tɔw ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninw bɛ yen dɛ denmisɛnninw ɲɛ bɛ nin na dɛ wa surtout jɔgɔnamɛ niveau la bama nin bɛ don i denmisɛnninw ka dossier la dɛ aw fa de ni musow delila ka na réseaux sociaux kan jɔgɔnamɛw ka milieu ta nin bɛ don dossier la aw fa tora e kelen ma muso furu ka furu sa Bamako ni i bɛ mɔgɔ dɔw dɔn Bamako olu ye muso furu fo ka se muso 400 ma an t'olu ka muso furu ta ka furu sa ta yɛrɛ jate jamana in kɔnɔ olu kɔni y'a furu de ka furu sa ka furu sa c'est à dire o sera degré min ma Bamako an t'o degré yɛrɛ dɔn o tɛ mɔgɔ jugu kɛ jugu jugu ye o mais jɔgɔnamɛ ka niveau la n ko i ma n ko bama nin bɛ don e ka histoire la e bɛ jɔgɔnamɛ dɔn c'est à dire n'i ye jɔgɔnamɛ de e bɛ jɔgɔnamɛw dɔn e bɛ jɔgɔnamɛ ka nintigiya dɔn quoi au fait i bɛ jɔgɔnamɛ dɔn jɔgɔnamɛ ka nintigiya ye min ani jɔgɔnamɛ bɛ waso a ɲɔgɔnnaw kan cogo min jɔgɔnamɛ b'a disi gosi n'a banna fa de a jɔgɔnamɛ ɲɔgɔn kan e m'a ye n ko jɔgɔnamɛ de b'a disi gosi c'est à dire jɔgɔnna kɛnɛ kan n'i bɛ kuma jɔgɔnamɛ ma n'i ma jɔgɔnamɛ ba ta k'a fɔ ko jɔgɔnamɛ ba ye ko jɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que jɔgɔnamɛ muso b'i sigi ka muɲu furu kɔnɔ ko pour que denw de k'u disi gosi ni ba ye pour que jɔgɔnamɛ muso bɛ siran ale kana ye lebu la c'est à dire kuma dɔ ko a bolo ko jumɛn de don c'est à dire an minnu bɛ wanbaya la kɛnɛ ma k'u tɛ se k'an ci k'an faga o tɛ o k'u tɛ se k'an ka molibaliya ɲɔgɔnna kɛ kɛnɛ ma o tɛ o k'u tɛ se ka bɔ ka n'u kɔkɔ da ko k'u cɛw défense ta kɛnɛ ma o tɛ o munna o t'a kɛ don dɔ la a kana fɔ k'e fa de la ka nin k'e ba la bɛɛ n'i bɛ fɛ ka jɔgɔnamɛ faga jɔgɔnamɛ ɲɔgɔnna turucɛkɛla ba fila tɛ mais n'i bɛ fɛ ka jɔgɔnamɛ nin tigɛ ka to jɔgɔnamɛ k'i furu i ni cɛ wɛrɛ ka dabani n'i bɛ fɛ ka jɔgɔnamɛ bɔ baara la pepepewu n'i bɛ fɛ ka jɔgɔnamɛ yɛrɛ bɔ a ka jɔ c'est à dire ni jɔgɔnamɛ ye diɲɛnatigɛ ko bɛɛ da i kan n'i bɛ fɛ ka ko yɛrɛ ban ka terminus ban ka jɔgɔnamɛ nin tigɛ pewu e ka to jɔgɔnamɛ k'a ka woro tan don i la bani n'a ye woro tan don i la ka tila kuma min na a dalen a yɛrɛ la k'a bɛ cɛ kumabaya la jɔgɔnamɛ ka bɔ a kalama dɔrɔn ko cɛ wɛrɛ yɛlɛlen ka min t'ale n'a m'i haramuya diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ne ma tun hali n'a dusukun de bɛ bɔ au fait hali n'a kɛrɛ de bɛ bɔ ka tagama c'est à dire i nɔfɛ bila a bɛ fɛrɛ ka taa lahara ni min bɛ jɔgɔnamɛ la a bɛ jɛ i kɔ parce que munna ale fadenw y'a dɔn ale ye muso min ta ko o muso ko cɛ wɛrɛ yɛlɛl'o disi kan m'a fɔ k'i ye ko min kɛ ka tɛmɛ m'a fɔ k'a ka t'i ta k'i ma ko kɛ m'o f'i ye dɛ mais ale ta kɔnɔna la k'a kɛ ayi non c'est dépôt et retrait total bilayi jɔgɔnamɛ bɛ ni min bɛ jɔgɔnamɛ la a b'i déposer ne b'olu jɔgɔnamɛ kelen minnu dɔn han k'o jɔgɔnamɛ kelen dɔ n'a muso ka kɛɲɛ ɲɔgɔn na c'est à dire kana sigi réseau kan ka kuma yan nɔ non ma ye o au fait ne m'a ye de ne ma deli ka jɔgɔnamɛ a explication na jɔgɔnamɛ cɛman fara musoman kan jɔgɔnamɛ cɛman fara muso kan man kan ne finman ma deli k'a ye ko jɔgɔnamɛ kɛɲɛra a ka du kɔnɔ k'a muso réglé c'est à dire que fo muso dɔ ka na c'est à dire ko dɔ ni dɔ bɔra ta k'a bɛna sigi ka explication di ne nin tɛ ma deli k'a ye jɔgɔnamɛ la ne m'a ye o ne ye nintigiya mun y'u la ne ma deli k'u yala quoi parce que ne olu ka jate la saya ka fisa u bolo ni malo ye saya ka fisa ni faden kɛnɛ malo ye jɔgɔnamɛ bolo saya de ka fisa ni faden kɛnɛ malo ni faden kɛnɛ lebu ye jɔgɔnamɛ bolo mais bi bama bɛɛ ye nin ye depuis kunu bɛɛ ye nin ye bɛɛ ye nin lamɛn bɛɛ ye nin passage kɛ kuma fɔra mɔgɔw ma jɔgɔnamɛ milieu kɔnɔna la olu mɔgɔw dɔnnen don ni e bama siyɛn milliard parce que ne y'a fait bama au fait il m'a dɔn a kuma kana digi i la dɛ mais ni hali ni tiktoker starw bɛ ka bɔ au fait tu fais pas partie des stars même tiktoker nous là tu fais pas partie des stars mais jɔgɔnamɛw bɛ minnu dɔnnen don u yelen don u dɔnnen don diɲɛ bɛɛ b'u dɔn olu ka ko bɛ sama ka na a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ n'a ɲɛ jugu ma e b'u bɔlen k'u expliquer u bɛ vidéo kɛ est ce que hali u bɛ kɔrɔmatigɛli kɛ ka bɛn a kumaw ma
Ibou ye kake, jamais de la vie. Tiens do tiens to beto malendo mbolo kumpale la. Akera make abeto malendo mbolo kupale la. Odo te abeto malendo mbolo kupale la. Mais jamais ou te ekaranta kuyere nyefo. Jamais de la vie. Donc bama bazin. Ningera erreur kuma baba. Erreur barababa. Erreur kuma baba. C'est-à-dire c'est barababa. Minali ni kunte erreur minani kero barababa de. Ala e furu da ka furu sada. Na furu la beka. Ni furu sara beka tanika chiban. Ni furu sara di muma ke furu bana ou te nyoko nyesa la tuni bebe tanika chidi. Na me furu kono. Je te respecte. Ni furu bana. C'est pas que je te manque de respect, mais nega niveau là tu es mort. O ne fimanga calcul li. Iga fima atene nyesa la. En fait ne ti don tuguni ere. O mo de ne bilay. Mi déposer, c'est-à-dire iga da couleur neta donné comme iga so mi wono de mais neta couleur don bilay bilay iga numéro de téléphone neta don tuguni o dene ne fimay. O tema na mana kayene. Au fait ibe quartier mi nanta quartier don tuguni wi. Ngume so mi wono nyera kume so mi wono ta so de don tuguni mais problème be inde. Nyina ni tokoko. Itoko na bi wolo tuko mi nyina na ko fisiri wale atene nyina na di. Imaya. C'est-à-dire que il y a un numéro de téléphone, neuf fimans de ta don tu ni wa quel côté, mais ne ta dondi. Ni nous jera ni wa kari quoi. Ni nous bora ni on a ni wa kari. Aw de boko furu fo benaka furu geleya be benaka furu problème be anya foro tes réseaux sociaux a régler tes réseaux sociaux wa mo tes réseaux sociaux nga mi bo jakuya akono ko furu nyefo pour que ka jodi doma ka jelagi di doma si vous avez à vous justifier là faites-le devant Dieu si vous êtes des vrais musulmans. Si vous avez à vous, c'est-à-dire justifier là, faites-le devant Dieu, pas devant nous. Ante fouille, on ira djurmunga djuguni outay. On ira be minge ko djuguni outay. On ira ba antani na wu ni na ko yoro mi na oludi. Voilà. Ma dépresse c'est mangauno. On kanga porter porta frappé. Mais sengena, ça fait combien de temps de vidéos là ta fo. Ma dépresse si bigomi la vidéo là en tout cas, ni ko tout temps anya famu vraiment merci. Il faut couper tu es fatigué. Personne ne dit ça. Ou bien cœur plat de là, je t'aime de cœur be blande, c'est bon de. Ata fo ka to te fima. Fona miri ça ko walde ndo de be kumala. Ofuna ko miri ko walde ndo de be kumala sa ko walde nye doni nye kumala ko walde nye chama po aya fo ko walde makaka to te depuis nta to la fleni nete kalabanchi ala de ana woro boni no fe ankele nga ko ke clef la saba maraji ke le ko konyo muso ni ala kra cheke ha awe ne don sa surtout c'est-à-dire adakala janunu na ye muso fro kra so ko taw yere bla muso tala ka soro ite se ka ko fo nyina bo shu ko na se ka ne tanya na be ta muso ta eni ne se ka ne tanya na bo est-ce que se ka ne ka ko yere se ko nunu na ola ate se ka ko yere se ko nunu na abeta muso grima ba wera ta ka no da re ka kan mi nyina bo ma nyina bo o fitini ni mbe kan go fana kla ne be kan debude ni fi o chenu no mi na so ko fla tawlo ne be kan debude ni fitini ni mi yere te ate fere awo o ma me abi go fere ah ne bra o mina no tento ko parce que ko voilà comme go mande presse ko tane ko mina no tento e na no o feni ko ko fen fana clan ko ko fana clan nte clan nante kuma chamana ni ya ke meji kala ya di meji kala ya voilà ni tulu fana kala ya ni ya ka ga abanene ambe ga ere soro ame manga mina be chego ni na nya kala bana na no ga ambe ba sigi ale voilà muso te furu ga faranga nte do nga fara mo ga fana voilà ni dobe mi bolo ba la bo de folo ni dobe mi bolo ba la bo wani fenti bolo me do fente do voilà ni pere na fana me kuma ni ma pere fana akai no ame mo do kuma wala te akai no ni be mali che du de noi muso go de bula te mpeka mo dala e kuma chamana le o le ga ne apo ne be pole andiri de ke che joli le be réseaux sociaux me la jate de mine voilà ni mi te mo ara furu me furu de ba me anda ambla mina ta de na ya fe mina ta na ya fe tanya santa era duzugazi ntese ara benetara wala netara fere be mine tanton tara rambe tenu go su ya fe o awere mo toro